Salamu alaikum, salamu alaikum. Bela jele salamu alaikum ate bila ka sumaya. Ame bela jele fo kanga jamana nyemoko fo. Ka malide sebelama bela jele fo. Ame asimu kuita fo dante foli mina. Alhamdulillah. A chauffeur ngulo klefla nasa. O nama nyaka chauffeur o anga chogoroba no imam dugo boire bora ka kuma. Bo bora ka kuma. Boabora ka kuma mante do boa ka kuma be kono parce que na manya ko boabora ka kuma boa ere ba do kale be filila boa ba do tigi ale be filila jinya kono boa ba do ale filila o malgré boa filila ayanda makum boa ka filika ya fo wakati ja boa filila depuis domina boa ko ale de chef du premier ministre la jamana kunturu ngono boa filila. Mais non, begara sao, e boami fililao, na manye ke filila jinye kono. O al na manye kafoko moko munu be président la kafoko ne tagabolo te kelenye boa. Koli ne tagabolo te kelenye. Ni jamana jo nyemo sera la oli kono eke angoli deme o kankanwa ebe fengere bla okola. Komi yere ka kumala. Yere kote ga kumala. Ko uyini chokoroba bla yona no ya wera moke no ya moke ku ino bla yona nyono chirufuge o yere ka kuma me eni chokoroba bla yona dorla o blara yona o e jamana kodi ni jamana kodi ama bla fe wala law parce que e me fe ka chokoroba mini ka taworom na chokoroba fene ataworo toyi o de chokoroba taworo boni bela jelena sana fara ko jo yere ka sabali Dien be tegere fo yukun ka dien fembeke an yere dien fembeke jo yere ka sawali foite mo faso foiti faso bo dien kono kwa hali na soro keni asimu mandi hali na soro keni jaw nu mandi ini sugal nu shu mandi mais normalement bara mi kera isigi ye bara jatemine ni mo tare interview a jongwala awgana demsani naje faso kodo ayu souteni tagabolo mbe nubolo ne mali joy ayu souteni sono ere négociation chamange asimu nunu ni mogore ni rebel nu nyonche meni mali kodo rete foi demander la dien kono bi ki faso taka yanga sanfe mogo mi soni faso e tokano yi sari mogo mi na srabe baraki faso yi oli deme ngataka kwa mogo mi yere nyamala ko mogo mu ma barake odoron parce que anga nyoko nege ndabla aw ni saya de ga surumbi kateme dien to ereka ma ke diga bara bela jelinga fuyi munu bi kerefe chuchuchula utaka chiefie ubigi blasram ga ere nyantala me aw de sigile nyambala ubaga tine woro mi fe nyantala aw de sigile nyambala ima famu soro nyale ga boga fo kibi ire la jeya ka fo kibe ire la jeya gen kola halla soro ini jamana ere mandi ini jamana nyamo mandi me mo di jamana nyamo te jame faso kanu kama ibado ka fo kuba bara mi ga ibu soutien o kankan kwa ubaga femi ga ibu soutien o kankan jien kono kwa na soro fenyumando na ete mali dem bela mali ngo debi alaye mali da fen fla de kera mali kono debi alaye mali da saba fen saba de kera mali kono debi alaye mali da kabi alaye mali da jogona ma deliga ke an kile la ne bora mi kalama kele mali de kera jamana fole mi yelela kuluba aga président no fe ka mine ka dashi nyenama uga jamana no fe filana mali de kera jamana fole kala wolof la sanction tara afrique dugu mi kama nu jamana kono dembe jera ka fara nyogon ka sabana mali de kera jamana fole jamana demunu yu ni bela jelendi ka tla ka yira dien to bela jela alni kongo ban faga on ye président mi ni beko fe on meni président ni no fe jonga sabalde o président ko loide halli asimunga ko jatemne ni foraya debi Musa Traoré mo ko munu valide nyana sadonche bedum ba do Musa Suga usani karamo mali karamo be nyama karamo te mali kono ni Musa Mado arjine utetema ala dafere ni Musa Traoré Mado arjine mali karamo te mimbe tema ada arjine ere dafe o karamo te parce que Musa buye ala mogoye dine mogodo akera ka jamana fe ima famu o boano begara sawo
e bena kele jumenge madu te mali kono maoma an ye ni kuma fo ka caya ka fo debe asimu sigi wakati anya asimu ngako la je anno kala je anya asimu ngako la je qur'ane kono ka asimu ngako la je jien fam bela jilna arama de ni be feki yere choro jien kono iki tu asimu no fe chao ke o betora law makoro ya ke ya makoro torala basumu ya ke ya basumu torala Johnny Burkina Pereza ke a torala Alassane ya ke a no mimbo dala o yerabo kalama Maxal ya ke a mimbo dala o boro kalama Guinée Bissau Pereza kunguruni ni ya ke a min daro ka o yerabo kalama donc asimuni mo tekele de Maoma ne ni kuma fa ya ale odo na nga emission na mo ni dalen do yere la mali kono kiye mo bay dalen do yere la ko jien bi no fe e dalen do yere la ke jien mo na shado e ga asimu kele bay parce que malien de ouye mi an mo do malien de ouye famille de an mo do tigi suno bigo mo blalaw mo iti ka kiga jamana fe ka kiga jamana kono de on fe ko jamana kono de on bi la bla ima famu ni e présence sénatola ye ka décision ta ni e présence sénatola ni e présence ka wardi mo ma fanga de ligue balan kala ali courant la fa asimu mo ngona e fanga ja san perenga jigi fanga ka asimu nana mali de bobolo la dora abana asimu nga mission e ka mali bobolo la di ne ni kuma fo de depuis banda autant ne klo somla la net na fo mais ne klo sorasi nunu go ku teta ka bo mali kuna fona soro fuga jamana bela jere mine ka bampeu mo be taka segi nege sola ali be do burati ono ka taka segi be soro ore kofe ube jamana ta wadi politician ma oli mana fanga kola oli mana togonyini na oli mana nafolo kola ni fanga ko kundo boa e rega jate mine ni sorosu na tugo ni tota ekele ni sorosu na tugo e ma ye debu nana umuga jala fali toujours be colonialier uma nata foi la djien kono e tu ye boati la e tu ye foi la e cha uga ngolito chuwala de e ma famu président yere muso bi se ka président kogoya mo ye parce que président ga acti ana muso ka tiel président muso ka tieli ani président muso ka président ga demaya ka tieli o be président kogoya jamana kono dewni nunu yo écarté ga boy mali de jamana e bi a te fo président mais be journal file ka ba sanisa ita me ko way ko premier damo ne joy ga ne wole madame de na ok il met la wole allo met la wole ça met la wole ni clara dro mi wole voilà e ma famu mali o jamana di asimu yo ke jamana parce que ni chabakoro be barala chabakoro be kalala ibe muso la sigi folo kele ani jamana jo ani muso go teta asimu no o chi ka boy Boani mo kun kera bo ere kun nga boka fo malien don anga chien fo ala ko chien na fo ko te fo ite on tisaka fo ike jamana ngono ka jamana fara nyonga politique ko ka bola ni debsani nu jamana njoba ga musa ya valider chogomina buye ya valider chogomina e fere kun nga valider ni debsani no feti e kun nga valider nu no fe ko nu de jamana njoba ga e kun nga ngoke e me toujours e be feti fasa fili anu fele tna fasa fili mo no fe bile ama fasa fili mo no fe mo kelen pe mi ama fasa fili no fe o ya simundi am se kan fasa fili asimundi no fe ka daga ka jamana yere jochugo ka daga kera ka jamana fe chugo mina suno no tan fasa fili dien mo shi no fe bile o no bana ni be jamana njo ama fasa fili no fe mais al ni estrabla ametla ka daikun ima famu donc bois l'état amatiere alibi jongo ala fili be dien mo be soro Malia nede imam dikoy nede filila nyen sigi ga jate mine demsani fara mo ko baka ni berg mene no fe kunu na ma nyani chola politique ko ten data politique ko la data foila membe duwa do demsani nwe peut-être oli de be chien ka nede filile ndo mbe duwa do ye alni jamana alna se mba nyini ala fe ala ga se du mo ka jamana kuna wulu bo ngoye ga to jadi nunu nga fanga tara chogo ye to tise ga bola oye ka togo dia de o iga kuna dia di e ka duo ga demsani no ki dabo abela kata Algérie wo kata maga wo kata na ni yiji sere bisa kata maga me kata Algérie malini jamana o jamana ni ame kube kelela hal lui invite avoko no ki ya fara parce que ga jamana ne tamandi ima famu bo amso ko wora de fi o ki mangene ko ala la fiya dima suno bo be filila de ibe filila ni fanga ke ni to ina ibe fili jugu badila faut que tu sais parce que Mali service de renseignement forlé no kojugu service de renseignement malla a forlé no kojugu donc ala ka labango nyuma ndama ibe chogomina ni eta boni siraka do misiri kone ki ni modi bela ka duo ke ide nunu e duo ku yedro e ki tage duo ye ka boka annoncer e malien be yafa malien bara mo be fliu
malien ba do mogo be fili mogo be tla ka sega ko malien bo don hali chama fle transition no fe u fili la mais u clara kana malien u ya faranu ma katla ka tugu no fe ima famu malien u ya faranu ma katla kana u no fe katla ku deme an no donc autant qu'on la sisa donc il be body ka yafa nyini malien bela jelen fe katla ka yafa nyini jabana kuntiki fe hali ni deno katla ka duwa ukuyi parce que nous me bolo minga bois ere ba do tigi ni nunu te kecho tala ni nunu te amote ere ko de ke manda politicien nunu na donc nunu fleni ni nunu te kecho tala munu mati no feni beka munu mi no feni beka buru shishira mali politicien oli ka buru shishira mena oko bana mena mala nga boy ambe do oge boy ali bi ala ka famel ko nyuma ni boama amena mi he ala mali amena mi dongo do iba mo do de obi dabalaba nyalo che Amadou Koita maiga ambi foki wali nyuma don ambi wali nyuma don comme yere côté ko ni transition ka be fe ka CDI di akajugo ni CDI yere ko politicien nga wuli awa nyogonye ko ere fe ko transition ko bancho tala amma fi nga me transition na da me segoka amma fo die mo shi nga me transition na anya fo ye de nga me continuité de la ni transition te kelini na aw fe on de be transition na o yaw de kungo yaw bule aw ye ko imbla transition minengono o be yaw de kungo na be transition minengono aw bulu c'est votre problème ninte transition minen kono mbulu aw me jamana jode la kata anta do fanga imbe ban domina anta do election met ke domina amo fo moy merci beaucoup Amadou Koita aniga publication yi problème tala e fenge be jamana bega mina yiri lasa ni asimu te jone bisaka ke ni asimu yerete jien kono jone bisaka ke amina ni chela men fono ni ne ndabalaba amina name anga name malio avec la France nous sommes en brouille avec les Européens, nous sommes en brouille avec, comment on appelle ça, plusieurs de nos voisins, nous sommes en brouille également avec l'ONU, nous sommes en brouille, mais on ne va pas continuer dans ce sens-là pour nous brouiller encore avec notre plus grand voisin qu'est l'Algérie. Donc il y a d'autres façons de s'y prendre que la guerre ou la rhétorique guerrière. Voilà, dire que voilà, nous aussi on est une puissance militaire, on va combattre la... Non, M. Bamba, nous n'avons pas cette force. Nous n'avons même pas fini de récupérer tout le nord d'abord. Donc personne n'est plus, comment on appelle ça, soucieux que moi, que le Mali soit aussi grand et aussi puissant que l'Algérie. Mais aujourd'hui, nous sommes sur des braises ardentes, nous n'en avons pas les moyens. Voilà. Je ne dis pas que l'Algérie... Matiga en follow. Ou va falloir comme maître, il doit se attoter à maître quoi? Maître Diawara wa maître Fendo. Ok, maître Angabo Bella, maître Diawara ou maître Fendo wa Angabo la maître. Maître ko, comme Mali, ani ko abason ko ani Côte d'Ivoire benyogana, ani Sénégal benyogana, ani Sénégal benyogana, ani France benyogana, ani Nations Unies benyogana, ani Européen benyogana. Comme maintenant, ko si ça ka on ni Algérie de bala. Comme Mali to puissance militaire, maître veut faire ayira djemmola, on a jamana maligere, on yera capacité, on yera da, on a fait un maître ma famu ka ko ko atoko flaga bono. Maître ma famu ka don ko ja ko média. Comme Mali bina 2012 la kasro kelete média de Malibi. Avec photo mina ko ni minena kafanga sorosuye odo technologie ma développer internet kunda tanno ni jamana minena ni réseau minena ni bina kasro anoli do che kilo kema sabay anga sorosuga boliga bo worola jonne yake France 24 ani RFI oli de Mali binu dai kasro kelemasi gao bina ni bina aglog bina gao bina ni bina oli de ya binga soro kelemasi nu dai donc naw ye kuma fo ni moko ye kuma fo anga puissance militaire be togomina e bina fo ka fo quand ni djie bebe kelela on donata donc akada ye sa on ye danga deundi Algérie fene ka kauna ina fo e ka fo ko way ko metla ka soma 600 danga de bangwa anga ndamine 600 no Algérie ka mana koke ame djie klimina kombi pour que ga bunya bi goli wuli ibi golle wuli kada embargo kera Corée du Nord kaya ani mogo mi kelege fokata ko Mali wula domina Mali no jamana tsaka kelege jamana mune embargo jigaka o tsaka Mali ga mais Corée du Nord bora Corée du Nord ma boa c'est un petit pays comme Yémen
Yemen ni jamana bina ni kofo jamana bidru de be nyogona ni to don bo fiene Yemen na kerefe jamana bebe nyogona fona kera Iran kerefe jamana be en 2014 Arabie Saoudite kele Amerika ou Arabie Saoudite chou kabla Yemen na Egypte nuni jamana wera uni jamana chamana na fara ali Sénégali Guinée sorasu betara kata Yemen kele Yemen est pour un don à Bella Djalena Kele. Jode a Kele Bango, Arabie Saoudite Kele, domine Yemen, comme Arabie Saoudite na Yemen Kele. Yemeni, où est Arabie Saoudite, pétrole so, ya bombardé, Kouga aéroport bombardé, Kouga fembe bombardé. Arabie Saoudite o de ka Kele Ban. Nous ni Yemen nyonche. Mais Yemen c'est un pays pauvre. Mais au Kele donc a mis d'adjien qu'on a mou kambi. C'est un pays pauvre. Mais ito histoire do parce que ou joruga jamana idi Yemenien ou joruga jamana idi sono malien balo chogo kayni Yemen ou tay chien ba keme tuga documentaire ni ka do malien balo ali mali nord mo malgré jari su mbe ou balo chogo kayni Yemen ou tay chien ba keme mais ou jora jienye même Yemen histoire là ni islaméate ma shima Yemen marakado Yemen ka gagna ma digake uri joruga jamana yo Oh ni koni kera au de côté koni Yemen men be guerre bela de la Yemen de ko kalibita Palestine deme we miseli jojol filipus ou to Yemen ka misiri ou blaga taga Israël jamana kan e tia sabalisa ni mo buga jamana kola awa fa ka be dusuba mo do kono kamo sadi France 24 ani français wa télé oli kaum baga ere kana isigi atange maître avocat nous sommes en guerre avec CEDEAO nous sommes en guerre nous on n'a pas de pakaille avec personne angwanga jamana takabolo indi ni be soma be barake ibanga jamana bunyambi bunya mais e kota ka fa anga jamana takabolo ni anga soitama angwanga sori ma où est le problème on était soma et bien la comme était Algérie donc on y kele billahi on y kele on y Francis chouka usani Algérie nyana mai ba daludi masisa Francis chouka usani Algérie nyana mai amen bela jala sanjoli Algérie ba min kauna amma fa Francis de ba toro sou financer Algérie ba min kauna comme était ta mena ni doni ni mabonda de ni bora Algérie on dida mena ni doni iben naje mena ni doni mena ni dondro iben naje Algérie mui mena ni doni ijo kana wala ijo a video kana mena ni dondro ka dila Algérie yere mui Algérie ba mune ke malila Algérie famille donc au kanana ni amanga jamana kola amanga jamana kodela na utise ka andeme na utise ka kuma voilà malaya na me l'hypocrisie française, nous sommes en France et l'hypocrisie médiatique particulièrement. On ne parle jamais de l'Algérie. L'Algérie, tout le monde s'accorde à considérer qu'elle considère le Sahel comme, entre guillemets, son arrière-cour. C'est-à-dire, tout le monde reconnaît à l'Algérie qui a une puissante armée de se créer une zone d'influence, une zone militaire qui lui soit propre, une zone de domination et de colonisation. Tout le monde sait que l'AQMI est une fabrication des services de l'Algérie. Tout le monde sait que Ansar Dine est financé, armé par l'Algérie. Mais personne ne le dit. Wallahi, monsieur. Wallahi, personne ne le dit. Francis Badon, Ali Mali Morodok Mbado, Algérie Mora Akimi financé, Algérie de Amsardini Glanka Bla. Kata Mali Kele. Parce que Algérie, c'est comme ça dit, ou tsara keleke blé ka Sahara fanfela mbemine ka tchenchen fanfela mbeku ta blé. Parce que pétrole tamante Algérie buru. Pétrole ngacha on de fi. On de Algérie ka gachi de gacha. Mais ni Algérie ou yere bodo Algérie nga moko do be ko Kabilou yere wulendo Algérie kama uga indépendance no fait. E changa sabalisa o Kabilou o ni wulendo Algérie kama uga indépendance no fait.
o wagati kele aw de kan ko jamana deme o wagati kele aw de be tla kana kan ka jamana saboter ka dama quoi aw te se na de ali anga chala men tukuni wa anga mettre la men quoi anga mettre la abe mo dusu bo quoi anga mettre la que moi que le Mali soit aussi grand et aussi puissant que l'Algérie. Voilà. Mais aujourd'hui, nous sommes sur des braises ardentes, nous n'en avons pas les moyens. N'oublie pas que l'Algérie était un État pétrolier. Son budget de défense est 10 fois plus grand que le budget même national du Mali. Donc on ne peut pas imaginer une guerre dans ce sens. Il y a d'autres manières. J'ai parlé de la Russie, l'intermédiation de la Russie. Quelle que soit la forme de l'Algérie, la Russie est plus puissante qu'elle. La Russie peut très bien aller lui dire, écoutez, nous n'entrons pas dans ces choses-là. D'accord. Et l'Algérie, pays pétrolier. On fait un pays pétrolier de oui. Mais on a président Fouari Mounou Temena au lieu de descendre à exploiter. Et quand l'Algérie a budget, ça dit tellement au Ratchaka Temena taille 10 fois. D'accord. Mais là, nous avons toujours mettre ce gana. Et c'est quand Dousoukolo de Bemaka Jamana qui ga Jamana. Ni Algérie fort. Amérique a budget à Tchani Yémeni budget 1000 fois. Peut-être mais Yémeni Jora Américain on est Jamana binani en quoi de wole ka fara ou yere ka Yémeni kama les pauvres pays Yémeni kama. Et ça dit nous war côté ça côté ça. War côté ça côté. Ça dit Dousoukolo de be mo Dousoukolo de be adama defa de nyabi nyala Dousoukolo mina girila Yémeni maga baramike Yémeni maga midda to abuka dinyekono. À l'étranger, un cargo a été à nouveau pris pour cible aujourd'hui en mer Rouge. Une attaque revendiquée par les rebelles Houthis du Yémen. Les transporteurs renoncent les uns après les autres à emprunter cette route maritime vitale pour le commerce mondial. Une grande partie des produits fabriqués en Asie, l'électronique, les vêtements, les voitures, transitent par le canal de Suez. Leurs prix vont-ils augmenter? Y a-t-il un risque de pénurie? Mathieu Passonnet et Suzanne Prez. Dans le port de Marseille, près d'un conteneur sur deux qui est déchargé a emprunté le canal de Suez. Ces derniers jours, Jacob Sidinius, qui dirige l'un des terminaux, suit en temps réel la situation en mer Rouge. Donc là, il y a des navires qui attendent ici. Moi, je suis inquiet surtout sur l'impact économique. Parce que quand le transport se raréfie, ça va avoir du retard, il va y avoir des augmentations de coûts, les coûts d'assurance qui vont augmenter, les risques pour les marins et pour la marchandise. Car le canal de Suez et son accès par la mer Rouge sont incontournables. 20 000 navires l'empruntent chaque année, direction l'Europe. Depuis plusieurs jours maintenant, certains d'entre eux, considérés comme proches d'Israël, sont attaqués par des rebelles du Yémen soutenus par l'Iran. Les armateurs sont obligés de changer leur itinéraire, cap vers le sud de l'Afrique, un voyage plus long de 15 jours et donc plus cher. Merci. Et Allah. Ne Yémen nga baradi. Kasra tre Américain ou nuka bateau na kasra tre Européen na fubita Afrique dugu bede munu ka Afrique yere munu kleta nuru. Alors que ka minɛnw ta dɔrɔn ka bɔ Asie dɔrɔn ka donna Europe kɔnɔ dɔrɔn wɔrɔ fitini mais Yémen de filɛ ka Européen bila nin na o parce que dusukolo de b'u la mais aw ko k'aw tɛ dusu ta ni mun ye dusu ta aw bɛ tila k'aw sigi koli la kari quoi nin bɛ Algérie bolo dɛ Algérie ka nin ka ca n'anw ta ye dɛ nin bɛ Algérie bolo tan nɔ dɛ nin donna tan nɔ nin bɔra tan nɔ dusukolo de bɛ kɛlɛ kɛ ani ɲɛdɔn. Mina jamana fitini do fiya jamana fitini me irishi jamana kono ba fama ko Tchétchène bomatomi irishi yera ka dugu do bomatomi ki be irishi bolo sorasi be irishi bolo atubolo matériel me irishi bolo atubolo uni irishi ye bunteni da ɲɔgɔn kan u ye koda irishi ka diɲɛ fagali cogo modèle bɛ da irishi ka irishi yera daw kan mais après irishi le pays sadi pays mi respecter do irishi jamana kono o ye Yemen di o ye Tchétchène di. Muna parce que Tchétchène est quelqu'un qui a joué Irichien. Irichien est un doux d'ordonné. Mais qui a joué Irichien qui a quelqu'un. Moi, la souma, ou y'a quelqu'un qui a eu ni dit choromna. Moi, d'ailleurs, Irichien ou bonya. Ango kanga bonya. Anga bonya ka hera soro. Ka hera soro kaunto majigi na kumabiri adonata borata e nya malaka manga ke négociation. C'est pas comme ça diento choyaye. Tchétchène. Billahi. Algérie ta donc a fokaka mina nga chako fo. Aga ko gacha on debe dusu do anga jamana kono don wona ka dusu do anga soro su kono mais
sadi politicien avocat baro de kadouye kuma mugu de kadouye sadi ni uye sadi ufleni si sanno ni uye ka kuma nyuma fo Mali ma ala ka diɲɛ do kana nunu na jere ni chefle souvent abe Mali deme maître be Mali deme souvent mais ni uye ka kuma nyuma fo Mali ma diɲɛ dongo do billahi o koro ko no to duma de to bida o koro ko do soro fene kera magorondi mais nu ka soro fene mage magorone na gera to de ka duma domina sa wal ma ka click en fait kini kala ko to duma u dimine o bino be de tago bo jamana nyamoko ko yere be chefle ma betele sola u sigilen do barola oli de sigilen do e bisa na kuma na sha e de anga soro suya e de Mali militaire e be Mali militaire ko capacité do e ba do anga militaire ni Assimi ministre de la défense ani assemblée président ani Mali et comme là mogonani ni sorasi duru yara doro nunu doro ne ba do Mali ka armée puissance be chogomina fam me kuma shita do nunu ne ba do matériel modèle même Mali bolo nunu ne ba do ambe woro mina bi mo shita do ne na ri jogo way ko armée mantangolo hala on desel no ere ga an kuma fo kan desel no kan jamana ere kan ga dugolo bela kana est ce que kuma nga beda ni mangante ka beda est-ce que quelqu'un a média du mec qui sigi ko irishi détenu no ka dugolo be maîtriser et ça comment faire et ça comment faire tant homme politique tant avocat les vrais avocats et no comment faire chodi e banga armée e banga armée dando e banga armée kono e armée kono donc maintenant c'est qui sigi ka fo kibe way Algérie donata Algérie bo kibe Algérie sangora tanga Algérie te pas pareil na ya unjani jie beka ani awala wo kele de ko kele no de fi mo Yemen e minga kele la faka jie oli Mali ta kala jamana kelempe mbe jie kono jamana flat be jie kono ube kele shu ani kle oye Yemen ani Somali di mais mate ki buga dugu mine ki signaye mate ki bini ga loi sigu ga jamana kono mago kanga to herela ko wa kono ko angana foi ke anga ke sadi ka bege ala ko quoi qui droit à terme c'est pas comme ça ambe boy ibna mun jatemne ni jatemne mina pereza Burkina pereza e kuma do fode kuma ni jatemne ko sobe soit nous sommes burkinabés ou nous ne le sommes pas. Notre dignité, notre fierté, notre honneur, ce n'est pas marchander. Et nous nous battrons pour cela. Ce qui a conduit à certains choix qui peuvent être difficiles. Mais nous sommes préparés à affronter. Le chemin est épineux, c'est périlleux, plein d'embûches. Mais nous sommes faits pour surmonter les obstacles. Et je ne doute guère de cette jeunesse qui doit rester debout. Le Burkina Faso est un pays béni. Nous avons assez de choses que Dieu nous a données au Burkina. Assez de capacités, assez de potentialités, mais qui sont mal exploitées ou exploitées pour des individus. Ce qui a peut-être conduit aujourd'hui à cette déchirure. D'autres frustrés, d'autres déçus, d'autres ne sachant où aller, se retrouvant donc à tuer d'autres Burkinabés. D'autres faibles d'esprit, se laissant manipuler par l'impérialisme, qui se retournent les uns contre les autres, qui ne savent même pas ce qu'ils font, pendant que leurs chefs qui les dictent cela sont dans leur salon feutré, couchés, cachés quelque part. Ils ne viennent pas combattre. Ils manipulent ces individus qui viennent tomber. Il est temps qu'ils comprennent le message que jamais, au grand jamais, nous n'avons pas. Mais président Erega Dagouré Fola de Aïkouma Foga Bangwa. Soit nous sommes burkinabés ou nous sommes étrangers. On est à Yamanaka. Bon, soit nous sommes maliens ou nous sommes étrangers. On est à Yamanaka. On est à Wolodougou, on est étranger de là. Afrique Dougou, la bébé étranger de là, à Yamanaka. Donc, à Manjoli. Eh, malien génési. On y a même ni Tchorwa la Mogo, Sambi Durunduru, sur Aounou la mene. Aounou la mene, Aounou Shilame, Angatakanae, Sadi Aou. Angatakana, Matakanae, Moneba Fakashini. Awe rega nga don jela tega la fɛn fɛn dogolen do a bɛɛ bɔlen do bi mino prévu yirila san cɛ ka kuma président ye kuma min fɔ ko soit nous sommes étrangers soit nous sommes burkinabés ou nous sommes étrangers i bɛna faamu yɔrɔ min na i b'o dɔn Gabon président na ale bɛna min fɔ ban étranger ya la a bɛna min fɔ tubabu kun y'an kɛ étranger ye cogo min na Gabon président kura in lajɛ a bɛna min fɔ. Même les blancs quand ils sont venus me voir au bureau ce qu'on appelle ambassadeur. Oui, voilà, ce n'est pas bon, transition comme ça, voilà. Et je leur ai dit, et De Gaulle, qui a libéré la France? Qui a délivré la France? C'est pas le général De Gaulle? Était-il civil ou militaire? Il était général ou pas? Il avait les mêmes étoiles que qui?
Voilà. Est-ce que y a une femme? Quand tu vas et aba famu ma ko ambassadeur ko litara ale soraka bureau kono. Ko transition kaita a maita, transition donata a maita, sali fola la mi meke choroba la ni sans genou te kelini. C'est pour cela Gabon président bora ko difo. Ko bina moral di joma. Oli bina fo joy ko transition kaini hakela a maini hakela. Ko abe exemple ta ko décolle ku joy. Décolle e jamana e maran transition décolle ku joy. Décolle ku militaire de général kundo. Ima famu anyo fo na obe sira to babu nyen kala ali qur'an la ante sira unye nkalla ali qur'an la ne dani masira to babu nyen kilikili ne masira ne era taru ku be ne masira unye boka fo ko mu ka jamana na ujia volga nga jigu ga fo ite sinema jamana bene bolu ne tanga jamana apa ka te sinema na una talendo la ne mana ta ula de ne nana feni ndo de nyinu fe parce que ne moge nana keleke ay keleke ya 45 yake ni qur'an cha yake ne moge yake. Donc on va penser mon bouffé ala ene de tika na konga na otota comme yo tige na la ore no fe wanyen tata la aw de baw sigi kawe fengai pana yemen me balo ble buga buru dlaw yere naji tuluni kala ka ko munguni kala ka balo ka tla ka ta kelege forona ko ga jamana kuma bo ko kute so joyama jamana binani nyane ga foko Algérie ka berige yemen ka Algérie ka berige ka chani malita Algérie ka nga chani malita ebe Yemen ni américain da mais Yemen ni américain def ko ma kono pana fere be kala américain ni mo ko bla uga sorosu mun bla ka taka Yemen u bunde nga jana nya ko be fa mo kele ma boala afoke e ame américain da kele ni américain ni ka jamana binan ni ko fa ko ta Yemen pauvre jamana ni kele se ko ba do mo na shamdo wa do iku wa histoire la je ko jamana juma wu mara ko mene ko guta ki sigi atede islamau de sera ka ke ni to do mo fo. Donc arama de ambe kanyere di donc mo amunu flankuna na janje ni mo mo kana be kelela na be kelela ni Algérie ko kana be kelela na be kelela na ta préparer nous vous préparer ko préparer ni Côte d'Ivoire ko kame kelela ni Sénégal ko kame kelela awo aw yere de ka jamana to ko kele dugu akera kele dugu yere di awo mina ka fo négociation dona tangata na islam non on n'a pas dedans parce que on ka me son on sona ka nidi an nidi an deunga here tashini ka dogo chedo de keleke jamana ni mais auto wasono yi ani Algérie be kelela nous on n'a pas de moyens même on n'a pas sécurité tous les territoires maliens d'abord comme c'est quoi ça et des militaires et des chefs d'état-major et des ministres de la défense ay ni kuma nu dabla jamana en kono quoi ay ni kuma nu dabla ni ma famu Algérie ale be tolo sumana ne mo fiene no fiene anya fa yo politique ko do mo blara jamana ina mo blara jamana na abe aya nyela kilingili mino fiene de mbe do ra yiri ka yiri la ibina lame ibina Algérie ka tratia iba todo sisa Algérie ka tratia iba do nga fo Algérie trati de malla depuis ima o te wa ndaw mabo malien da obe bo tubabu de da obe bo Algérie were de da let's go. D'accord, Bakoren Imaga, il demande pourquoi la France n'a pas tué Agali. Est-ce que c'est par peur de l'Algérie? Oui, la France ne voulait pas faire des attaques en Algérie parce que il n'y avait pas d'entente suffisante entre la France et l'Algérie à ce sujet. Il n'était pas possible pour l'armée française de faire... les Américains, vous savez, ils ont tué Ben Laden au Pakistan sans demander l'autorisation du Pakistan. Donc c'est une violation de la souveraineté du Pakistan pour pouvoir tuer Ben Laden. Il faut reconnaître que la diplomatie française est plus timide, plus peureuse si on veut, et n'a pas osé faire ce que les Américains ont fait au Pakistan. Voilà, c'est un fait. Alors moi j'étais pas dans les instances du pouvoir, j'aurais peut-être préféré que la France attaque Yabak Gali en Algérie et le tue une fois pour toutes, mais on n'a pas osé le faire. Voilà, c'est un fait, parce qu'il était en Algérie. Mais il n'y a même pas eu de tentative de coopération militaire, coopération de renseignement avec l'Algérie pour pouvoir l'isoler ou même le mettre à la disposition du renseignement algérien? Si, Elijah, pour répondre à votre question, d'après ce que je sais, parce qu'évidemment ces choses-là ne sont pas beaucoup rendues publiques, mais d'après ce que des militaires français m'ont dit, la France a informé l'Algérie que Yahya Gali se trouvait dans tel village. À un moment, il était également soigné dans un hôpital en Algérie. Et l'Algérie n'a pas réagi à cela. Voilà. L'Algérie l'a laissé. Est-ce que tu as vu Akakuma Galondoa? Quand Ali Francis de la Gaïraï, Algérie on a qu'à fort, quand il y a des Agaliben hôpital là, Algérie on a beau à démentir. Il y a des Agalibian non, Agimi bien non,
Algérie ma bode wa Mali kele a blessé fene atara yere soye yinfela la Algérie on a d'autres sous là Sanjoli Algérie on devait tout reçu parce que Algérie sera black mon là ala pétrole min dauma ali tu arabu de moye ali chini golo fima e jonde o libulu o de kama ma haramu ya lendo o lute arabu werewi Algérie sera black mon là ala ni Mauritanie Mali chelab min be ala pétrole ndi Mali ma o mo de Algérie ma ala du o bena mfo ko ala ko de ko pétrole bela jele kale adi Algérie kale adi jama nduma donc ko tubabu ma dugu ko kala to nye woro mbe ni Mali pétrole chaman be o yo di Algérien o de tay o de boli kungolo la o de kama be toro sula woli ka fem bela jele na woli ko gla o de kama ala fere dendo de chama no to ko asimu kota o de a gla nganye ko imbana peu o de a ko bela jele gla nganye ni bana peu ni pétrole be bo ni sanu be bo ni jama be bo ni mangade be bo ni gashi be bo no ma jamo ko mi fona ka jama la sha wa no ma jami on préparer le ngui on yo fo Poutine kele préparé débat dans la fangala domna asimu fene ba Mali préparé ka bla o chogo de la ka matériel sa ka sorosu formé ka nye technologie fem bela jele ka bla inti parce que itse ki sigite dien kono en boro clé la peu auto soutenir na wala ngata élection na wala Mali ni menyo kona na wala Mali donata Mali o yaw de kungo yaw bolege suno amanga baraka ngata kaw ambe awye fem ya nyela on ba don ambola amina mume ko do bora ko Algérien anyame Algérien tungarange dowla ijo ngoli fena kala oli fena akuma mfa anga Algérien tungarange dobe oli akuma mfa ngo kuma kala ta ngo kala en fait problème be bajité comme situation be pour le moment afele yere be chaman kala mala parce que ne ga vidéo chaman me ka kuma kan bref maintenant do au sujet kono quoi comment ni bido de ka vidéo la ku ba fait ka ku ka boko ka ta marché ki Algérie ma sadi dala bon ere dum fene be awere tien la awbe yamoko ka ku tableau ton franchement dire au sabali au ka into jamana bolo ay nyama ka sabali aka lasi malion ma au ka into jamana bolo jamana ka ko gérer aka gérer chokola ni état fla ka kodi ou kana na wuli kata chenu ka Algérie masadi de la kana ko jugu fana si en moyen parce que ba do ko ni kalo sare bena donyo na woni ni problème fasu kera 600 alhamdulillah mo won mu dado ala wala parce que ni mo mu baraka o shita ma fo mais ne ba do anga mo be ka ko ni sama chugumna nous ya samakato bena kololo si billah bena kololo si malion moyen ni ba don parce que en ba don à chaque fois ni problème be ya mo ni morako ni nyonje obe blagu rapatrier parce que ko infiltrer obe ni problème ni israélien ni nyonje obe blagu rapatrier bon ko fitinima na wule mo rapatrier bon rapatriement te problème mais ka rapatrier tuko nyumana quoi akana attaquer ni violence sugu doye quoi franchement dire on a kamana gambana nderga mi minen folo en malien go marché bambolo kata Algérie ambassade de la vendredi e go o ko kanake ko parce que kaube Algérie Allah quand on a bogata marché ko parce que ka obe Algérie ko Algérie o mina o mani au arapatre o bina o bugo o bina o gachou là nous s'en bat les couilles en monde bola on a rien à foutre ma fama ite sigati ga jamanaka Algérie de jamana Algérie mo temesera sono muere mu Algérie blagi be mine ko nyuma jumana Algérie blagi kelimbe mi yere be mi me mine ko nyuma na be dugudo o waradi waramasa no borala Algérie temesera de ni da Algérie ka ngana manifester awye Mali mo ba keme ani koto Francia Mali autorité to Francia ka France kele ka tla go avion sispa amba do France Air France sipana ay kololol masse be ma Malien be ka autorité de makama e mi dawara wara fo Algérie ka fo no nganto autorité bolo am yani no am nation de bo Algérie blagi ga here me se Mali ba a here kele nyime ka jitike temu Algérie blagi ebise ka million kelenchi san be fara nyonga ebise ka million kelenchi igaswa san be fara nyonga ebise ka ya emna manga jamana kola ebi i kungo de jore Mali autorité Mali France diaspora France étranger ou be warmina do Mali kono donite Mali France kele ka Malien don to yaw o rebiti da Algérie ko way ko no ko autorité bola donata bo nderega ite la jore ga ko jitike wali may gasra yela makana Maroc suno ko inda mina lendo ne ko inda wa me marché vendredi do ne Algérie ambassade la ko inda mina lendo ne am me jamana ko la ko ebe ite bo
boke ite bo debisi la nyani vendredi je bi do me mardi mercredi jeudi vendredi nyano che srabi boliga iga aljero nga jaw suna foite sawma anga papa katala angori nga jamana nanga jamana njie mo ko nyona kautaro dai no ko malen chambe no sam fo na rena foot amanga jama amma ko banga jamana dila suna jamana be bela jelemulu nteriga na ijebe srabi la no mandi fene wa kelen dam na todo ne ni aljero ngo ma ko ta amma fo ko keme ango anga jamana nyamo fo jaw chay ma nga jamana respecte en fan fe kasima o mo fo tiga respecta amma anga papa katife mena ya udai no allo atoro on be Algérie ou bina on bogo debi sorokate mo bogo ute mo bogo debi lawala ute mo bogo o anga jamana joto yi ka fo ko be Algérie kana segi jien re kono ere anga Mali jo anga to Algérie nga nyedo na ko be e kan no fajuma me Malika kelele temana Algérie ni kele de temana Algérie fo Algérie ere dugu de ya Algérie blague ere be si shigo nyuma de la ala ma de ala ibe de mo ni fi me jamana kono eta e doro ki dugu o talamta jien fanme ha aya jamana respecté de respect abanga jamana respecté jago ya ni fini la ima fama na be ni me fe ka bo non on s'en fout, on a rien à foutre ni me fe ka jamana bla quoi mais on a rien à foutre nous ye mana ko kana wa ambu mbina o kecho de la quoi anga jamana nyamo ko yan dege mina o kele do anga jamana be bunya walma abi jago ya da be bunya quoi salam alaikum maleon ala ka dugu nyuma je ala ka shu era dama ala ka anga jamana ala ka sangorota ala ka jamana njugu be malo kele one bara one ala ka jugu be malo kele ala ka barika do asimuna ka gouvernement na belebele de Paris salam alaikum